An filɛ nin yan pankuru jigiso Reagan National Airport yɛrɛ de dafɛ yan Washington DC wa ka dɔn pankuru kasara mun kɛra ni mɔgɔ 67 ɲɔgɔn bɔnɔra u ni la o kɛra yan pankuru jigiso yɛrɛ de dafɛ pankuru fila olu de gosira ɲɔgɔn kun a fɔlɔ o ye American Airlines pankuru ye mɔgɔ 64 ɲɔgɔn tun bɛ mun kɔnɔna la o ni sɔrasiw ka hélicoptère pankuru dɔ de gosira ɲɔgɔn kun sɔrasi 3 ɲɔgɔn tun bɛ mun kɔnɔna la wa o kasara in kɔni kɛra ni mɔgɔ 67 ɲɔgɔn bɔnɛra u ni la o mun kɛra pankuru kasara ye mun kɔni ɲɔgɔn masiba ma deli ka bonya États-Unis pankuru kasaraw senfɛ san 10 tɛmɛnenw kɔnɔna la wa i ka dɔn k'a fɔ ko ni kasara in kɔni kɛra dusukasiko ye yan pankuru talan dɔw yɛrɛ tun bɛ yan dugutalan dɔw yɛrɛ tun bɛ yan ni minnu sera ka ɲɔgɔn ye ka kuma olu y'u kanbɔ k'a fɔ ko tiɲɛ la k'u dusukasilen don. I just think about the people. A ko ne labɛnnen don ka pankuru ta sabula n kan ka taa dugu la nka maa minnu tun bɛ pankuru fila ninnu kɔnɔna la an miiri bɛ u la miiri bɛ u somɔgɔw ka dusukasi la nin kɛra dusukasi ko belebeleba ye o bɛɛ n'a ta ne bɛna pankuru ta sabula n dalen don pankuru baarakɛlaw la wa an b'a dɔn ko États-Unis pankuru siraw ka ɲi kosɛbɛ. To be quite frank, wa États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump ale yɛrɛ y'i kanbɔ k'a fɔ ko ni kasara in kɛra dusukasiko ye a y'i kanbɔ k'a fɔ ko a maa fɛn fɛn tun bɛ pankuru fila ninnu kɔnɔna la k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni a bɔnɛra u ni la wa ko mɔgɔ ni kɔni ma se ka kisi taamadenw ka pankuru in kɔnɔna la a ka dɔn k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛkɛlan dɔw tun b'a kɔnɔ ni olu dɔw tun bɛ bɔ ni u buruju kɔni tun bɛ bɔ Rusi jamana kan o de kosɔn Rusi jamana ɲɛma so Kremlin ale kɔni ye tasibila kɛ ka a ɲɛsin ni kasara in ma wa a ka dɔn k'a fɔ ko États-Unis jamana kɔnɔna la nin kɔni kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 10 tɛmɛnenw ko pankuru kasara senfɛ mɔgɔ 67 ɲɔgɔn olu ka bɔnɛ u ni la. George Atino, Reagan National Airport la Washington DC, VOA Bambara tɔgɔ la.